Nin ye ɲininkali min kɛ ko an balimamuso dɔ ko ale furulen tun bɛ cɛ ma, a ye den fila sɔrɔ cɛ in bolo, mais Ala y'a kɛ furu sara a ni cɛ ni ɲɔgɔn cɛ. Hali mariage papiye minnu tun b'u ni ɲɔgɔn cɛ, o papiyew bɛɛ bɔra u ni ɲɔgɔn cɛ ka furu sa. Den fila b'u ni ɲɔgɔn cɛ. Ko den fila nana vacances la ale fɛ, u nana bɔ ale fɛ. O ko den ninnu ka hinɛ kama, muso ko ko ale ka kabila mɔgɔw u bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ko ale ka sagi ka taa ka cɛ kɔrɔ ma. Furu kɔni sara ka b'u ni ɲɔgɔn cɛ pewu, ko mais den fila in kosɔn k'u ka sagi ka taa, ale ka sagi ka taa a cɛ kɔrɔ ma. Ko a cɛ kɔrɔ fana, tiɲɛ la, diina matarafali t'a bolo. Ale ye muso min, ale ka diina faamu k'a ka sunna de faamu. Ale b'a fɛ sisan k'ale ka ɲɛnamaya in ka kɛ sunna de kan, a t'a fɛ ɲɛnamaya cogo wɛrɛ ka ye a la. A ka cɛ fana, ka tiɲɛ fɔ an ye, sunna mɔgɔ tɛ, a tɛ sunna kan, a ka diina kow dɔw man ɲi. Ale yɛrɛ kɔni t'a fɛ ka sagi ka taa cɛ in ma parce que diina ɲuman t'a bolo, sunna mɔgɔ tɛ. Ale fana t'a fɛ, a ye sunna min faamu, ni dɔ ma fara o kan cɛ wɛrɛ de bolo, ale t'a fɛ fɛn ka b'o la. Wa an bɛ bilasirali jumɛn kɛ a ye nin na? N balimamuso in ka ɲininkali ye nin de ye. Bon, an ka bilasirali ye min ye nin na, ne y'o fɔ de fɔ cogo wagati bɛɛ, ciden ka bilasirali b'o de fɔ mɔgɔ ye. Muso min n'i ma don furu la, n'i bɛ don furu la, diinatigi, jogo ɲumantigi de ɲini, janko an bɛ wagati min na, a ka kɛ cɛ ye min ye sunna mɔgɔ ye. N delila k'a fɔ ko Imamuna Maliki ko i denmuso kana di bidiya mɔgɔ ma. O de bɛ Mudawana kɔnɔ, Imamuna Maliki yɛrɛ ka kuma. A ko bidiya mɔgɔ kan'i denmuso d'a ma furu la. Mɔgɔ o mɔgɔ ni a ka diinɛ man ɲi, diinɛ ɲuman t'a bolo, an tɛ muso si lasu ko i ka taa furu o ma. Aw muso fana, ni furula ka kɔrɔ, i furu bɔra, hari fa tɛ se k'i don furu la ni e de ma jɛn n'a ye. I ka ko b'i yɛrɛ de bolo. Ciden ko wa shayibu tusta amara, a ko muso min furula ka kɔrɔ, furu sahalen ko o bɔra, a furula ka kɔrɔ, hari a fa a waliju kɛra mɔgɔ o mɔgɔ ya, ko i kana don furu la abada fo i k'a ɲini a fɛ, a ka kuma de n b'a la ou bien n t'a la. N'a ma jɛ, kana don furu la dɛ. Donc kabila bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ko i ka sagi ka taa cɛ ma. Ni e yɛrɛ dankanɛlen kɔni b'a la ko diinatigi tɛ, sunnamɔgɔ tɛ, kana sagi ka taa ma dɛ, kana sagi ka taa ma dɛ. E ka diinɛ ɲɛɲinini na matarafali, diinɛ ɲuman ka sɔrɔ i bolo, o bɛ denw ta ɲɛ, o bɛ denw ta ɲɛ dɛ. Tant que i yɛrɛ ye min fɔ, n'o ye sababa ye, sunna t'a bolo, a ka diinɛ man ɲi, e t'a fɛ ka sagi ka taa a ma, kabila bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ko i tɛ taa. Kabila in tɛ di cɛ in ma, e de bɛ d'a ma. Kana sagi ka taa ma. Ala ta, i ka Ala mina, i ka Ala deli, i ka sujuruw la su fɛ, i ka duwawu la, Ala ka cɛ nɔgɔ i ye min ye sunnamɔgɔ ye, min ye diinatigi ye. An b'o duwawu k'i ye. Mais tant que e yɛrɛ y'a fɔ diina t'a bolo, sunna t'a bolo, an t'a fɛ ko i ka sagi ka t'o ma dɛ. Ala ta, man taraka shay'an lillahi awadahu Allahu khayran minha. Ni mɔgɔ ye fɛn o fɛn to Ala kama, Ala b'a falen ye fɛn ye min ka fisa ye min to ye. Ni e ye nin ko k'a to yen diinɛbaliya de kama, sunnabaliya de kama, Ala b'a falen ye fɛn ye min ka fisa ye. Mais Ala b'i lajarabi, i bɛ se ka sabali. An bɛ bilasirali min fɔ, o ye nin de ye. Donc Ala ye ko dɔ yɛrɛ de bolo, ciden ye ko dɔ yɛrɛ de bolo, ko tɛ kabila bolo. Ni e jɛnna ni furu ye dɛ, i bɛ don a la. N'i ma jɛnna ni furu ye, kabila bɛɛ ka fɔ i ka don, kana don, ko bɛ e de bolo. Ala ko hari fa ordre t'a bolo a k'i don furu la n'i m'a fɔ i sɔnna dɛ, janko kabila mɔgɔ tɔw. Et puis n balimaw, nin furuko mankan, nin furuko ɲininkali cayara n kan. Furu, n b'a awa awarikanu n'a saratiw fɔ aw ye k'u surunya. Dɔnnikɛbagaw ko arikanu nikahu salas, furu jɔsenw Fɛn saba de don. Wujudun wujudu jawjayni ha qali'ayni min al-mawani kalmahramiyati binnasabi aw ridai aw an yakuna ihdahuma muslima wal ukhra kafira ila ghairi zalika. Furu jɔnsen fɔlɔ, furu ɲɔgɔnma fila ka sɔrɔ yen, furu ɲɔgɔnma fila min ni balili fɛn tɛ min b'u u fila ka furu bali. Misali la, jumaramiya kana kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ, u bɛ sinjimi kana kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ, u bɛ a kana kɛ cɛ ye kafiri ye, muso ye silamɛ ye, u bɛ muso ye silamɛ ye, cɛ ye kafiri ye, nin kana ye. Wujudu jawjayni qaliyayni min almawani, u b'a fɔ nin de ma ko jɔnsen fɔlɔ. Nin ye fɔlɔ ye. Filanan, arkanu filanan, u b'a fɔ de ma al-inzabu. Al-inzabu, o bɛ bɔ muso ka waliju fɛ. Karisa, n ka denmuso n y'a d'i ma, u b'a fɔ nin de ma al-inzabu. Nin ye furu jɔsen filanan de ye. A jɔsen sabanan, alqabulu, o bɛ bɔ cɛ fɛ min bɛ muso ɲini ou bien n'a ye min bila nɔ la, o b'a fɔ n y'a mina, n y'a mina. Donc dɔnnikɛbaaw ko nin saba fɔlɔ, u b'a fɔ nin de ma arkanu nikah, ko furu jɔnsen. Ni an bɔra yen, surutu nikahi arba, furu sarati fana ye naani de. Arkanu ye saba, ni furu sarati fana ye naani de. K'a fɔ ni nin bɛ yen, furu bɛ yen, ni nin tɛ, furu tɛ, naani. I y'a dɔn, jɔnsen ani sarati différence b'u ni ɲɔgɔn. Jɔnsen, o bɛ sɔrɔ fɛn kɔnɔ de. A bɛ komi n'u b'a fɔ sali saratiw, sali jɔsenw. Saratiw bɛ kɛ sani ka don sali la de, mais jɔsenw bɛ sali kɔnɔna de. Bon, arkanu nikah fana, an ye minnu fɔ, olu bɛ kɛ furu sirilen de, furu kɔnɔna de la. Mais saratiw ninnu de bɛ kɔlɔsi fɔlɔ sani furu in ka dɔ ye. Ni ninnu sabatira, furu bɛ, ni ninnu tɛ, furu tɛ. O fɔlɔ ye mun ye? Taayinu jawzayni bil isara aw bi tasmiya aw bil wasfi. Furu sarati fɔlɔ, furu ɲɔgɔnma fila min bɛ di ɲɔgɔn ma, a k'u kɛrɛkɛrɛya, u ka dɔn. Masala, n denmuso fulana, n y'o de d'i ma. A dira cɛ fulana ma k'a tɔgɔ fɔ. Ou bien n denmuso min ka mankutu ye nin de, n y'o de d'i ma. A dira karisa de ma min ka mankutu ye nin ye. Furu ɲɔgɔnma fila ka kɛrɛkɛrɛya, o ka dɔn. A kana kɛ n ye n denmuso dɔ di karisa ma, denmuso sugu min don, a tɔgɔ fɔ. Ou bien i ka denmuso la, ni ale ye jɛma de don, n denmuso jɛma, tɔw ye finma ye, jɛman de dira karisa ma ni mankutu. Ou bien n'a y'a sɔrɔ denmuso in bɛ a sigilen don, denmuso min filɛ nin ye, imma bi tasmiyati aw li sara aw li wasfi. Nin de ye sarati fɔlɔ ye, furuɲɔgɔnma fila in ka dɔn. Sarati filanan, irida jawzayni, furuɲɔgɔnma fila ka jɛn ni furu ye. Cɛ ka jɛn n'a ye, muso min bɛ d'i ma, n jɛn n'a ye, n b'a fɛ. Muso ka jɛn n'a ye, n bɛ di cɛ min ma, n jɛnna n'a ye, n b'a fɛ. U b'a fɔ nin de ma irida jawzayni. Ni furuɲɔgɔnma fila dira ɲɔgɔn ma, kelen sɔnnen tɛ, a jakora de ka karaba k'a di, furu tɛ, furu sahalen tɛ, furu tiɲalen don. Sheikh Ibn Usaymin rahimahullah a ko ale bɛ kɔnɔnajɛya bila ka taa bangebagaw ma, denfaw ma, denfa minnu bɛ denw jagoya k'u don furu la, u k'a dɔn u bɛ kabayira junubu de la nin ye, u k'a dɔn u bɛ haramu de la nin ye, u k'a dɔn ko n'u ye furu min don nin kan, nikahu fasidun, furu tiɲɛlen de don. A tɛ daga cɛ ka se muso ma ni n'a don so kɔnɔ, haramu yɛrɛ i ka se a ma, parce que furu tɛ. Usaymin ka son dɔ bɛ, a ye taa télécharger. Muso dɔ de y'a to jamana wɛrɛ la ka telefɔni ka ɲininka nin kɛso la. A ko muso muso ni fa y'i ta ou bien i ka weleli y'i ta, a y'i di cɛ ma, i y'a fɔ cɛ man di n ye, a man di ye, i ma jɛn n'a ye, n'i donna furu la, furu tiɲɛlen. Ayiwa, a haramuyara e cɛ bolo i ka se o muso masina ma dɛ, parce que furu tɛ. I kana se a ma dɛ, furu tɛ a ni ɲɔgɔn cɛ, furu tiɲɛlen de don. N balima, o hakɛ min b'an ka kafo kɔnɔ, kuncɛba ba. Anw b'a fɔ silamɛw ko an ka ɲɛ sɔrɔ an yɛrɛ la ni tɔɲali dama min bɛ an ka société kɔnɔ. Segu y'a misali, a ko e fa min yɛrɛ filɛ nin ye, ni mɔgɔ ko e ka muso dɔ diyagoya furu, a tigi m'i tɔɲɔ wa? Mun na e fana b'i den tɔɲɔ ko i b'a don diyagoya furu la min man d'a ye? U bɛ hadisa dɔ nati ciden tile la, muso dɔ, npogotiginin dɔ y'o fana ye dɛ, a fa y'a ta k'a di a binankɛ den ma. Dennin ma jɛn ni furu ye. Dennin taara fɔ ciden ye, awa, a ko n fa y'a n ta k'i di a balimakɛ dɔ den ma, furu man di n ye. Ciden ko n ye ordre d'i ma sisan, i furu ka sa, furu in ka bɔ. Jɛn dir'i ma, yamaruya dir'i ma, i k'i ka furu sa, i ka bɔ yen pewu, furu tɛ yen. Mais muso in ko ciden, a ko tant que n fa y'a kɛ, n bɛ to furu in na, mais n ye min kɛ dɛ, pour musow k'a dɔn ko fa ka diyagoya t'aw ka furu la, faw fana n'a dɔn k'a ka diyagoya t'a denw ka furu la, n y'a kɛ ni o de ye. I ka kiiri tigɛ bɛɛ ɲana, bɛɛ k'a dɔn, musow k'a dɔn ko fa ka forcé t'aw kan dɛ, k'u b'aw don furu la min man d'aw ye, an n'o dɔn. Faw fana n'a dɔn k'a ka forcé t'a denw kan dɛ, k'aw b'u don furu la min man d'u ye. Ciden ko bikiru tusta'janu wa ijnuha sumatuha. A ko i den npogotiginin, n'i b'a don furu la, a ko i b'a jɛn ɲini. A u ko ciden ma, den wa npogotiginin bɛ maloya ka kuma dɛ. A ko ijnuha sumatuha, a ko a ka jɛn ye mun ye? N'a y'a da de, a y'a makun, mais ou bien n'a kasira, mais n'a ye lahalaw yira e la, lahala minnu y'a yira la n t'a la, e ka ta ka don o la, i bɛ tɔɲɔli la dɛ, tɔɲɔli bɛlɛbɛlɛ i b'o la. Nin tɛ sarati jolina ye? Filanan, irida jawujɛ ɲini. Furu sarati filanan, furuɲɔgɔnma fila ka jɛ ni furu ye. Furu sarati sabanan, ali waliyu, waliju. Muso yɛrɛ tɛ se k'i yɛrɛ don furu la dɛ, i ka waliju de b'i kɛ furu la. Ciden ko la nikaha illa bi wali. A ko furu tɛ se ka kɛ fo ni waliju tɛ. N'i ka waliju y'i ɲininka cɛ min diyara i ye, e yɛrɛ tɛ se k'i furu siri, ale de b'i ka furu siri k'i d'a ma. Nin ye saba ye. Naaninan, asahidayini, seere fila, seere fila, seere fila ka bɔ furu la. Donc furu sarati ye nin naani de, n balimaw. N ye arikanu fɔ aw ye saba, saratiw ye nin naani ye. Donc furuko la, an ka ninnu kɔlɔsi. Ni silamɛya, ni an silamɛw yɛrɛ ma baara kɛ n'a, jɔn bɛ baara kɛ n'a ye? Kafiriw filɛ ka anw ka silamɛw sariya de ta ka baara kɛ n'o ye. Kafiriw filɛ n'u ka kafiriya. Wallahi, musomani musomani ni wulila ka se hali an ka faamaw ma, n fa y'i diyagoya kun don furu la, polisiw bɛ n'i fa ta. O bɛ kɛ, o bɛ tɛ kɛ e, o bɛ kafiri sariya la. Aw b'a kɛ ka silamɛ tɔgɔ tiɲɛ ko mariage forcé, o bɛ aw de bolo, a tɛ hali kafiriw ka sariya la. Mɔgɔw ka s'u ma kɛ ko n fa y'i diyagoya k'i n ti cɛ maa man di n ye, polisiw bɛ nin ta, hali tɛ communication yɛrɛ bile la, u bɛ mobili ta k'i kɛnɛ ka n'i fili a kɔnɔ ka taa n'i ye. N'i ko i t'a dabila fana, a bɛ fura la diyagoya, i bɛ kaso kɛ, i b'a tɔn ɲɛfɔ kaso de la. O ye kafiriw ka sariya ye. Mun n'anw b'an ka silamɛya tɔgɔ tiɲɛ de k'a nɔgɔ? E m'a ye, mariage yɛrɛ tɛ furu furu la sisan, u bɛ bɔnɛ bɛ jigin kan, ka tɔɲɔli bɛ jigin kan, u bɔcogo n'u dɔncogo yɛrɛ, i tɛ kun ɲɛ u la yɛrɛ, ka silamɛya tɔgɔ tiɲɛ, ka silamɛya kɛ fɛn cɛjugu ye mɔgɔw ɲɛ kɔrɔ. Silamɛw yɛrɛ de jogo de ye nin lase silamɛw balimaw. Sinon an ka silamɛya, kafiriw ka kafiri sariya min filɛ nin ye, ko ɲuman ko ɲuman b'a kɔnɔ, u y'a bɛɛ bɔ silamɛya in de kɔnɔ. Ko ɲuman ko ɲuman b'u ka nkalon in kɔnɔ dɛ, a bɛɛ bɔra ni silamɛya de kɔnɔ k'a don u ka nkalon kɔnɔ ka dɔ fara a kan. Donc an b'a ladeli Ala ka hakili ɲuman d'a ma. Bon, muso ka ɲininkali jaabi, an bɛ bilasirali min kɛ, ni cɛ kɔni tɛ sunna kan, ni kabila bɛɛ faralen k'u b'o d'i ma, kabila in tɛ d'a ma koyi, e de bɛ d'a ma. I kana sɔn, kana sɔn. Cɛ wɛrɛ min ka di ye ni sunna b'a bolo, o yira kabila mɔgɔw ma, kabila k'i ta k'i d'o ma. Ni kabila farala ɲɔgɔn kan ka jɛ e kan k'i diyagoya di, k'i diyagoya ta k'a di mɔgɔ ma, furu tɛ, et puis i tɔɲɔ fana. Ah. An balimamuso dɔ ka ɲininkali bɛ yen. A ko waliyu ko min filɛ nin ye, ni waliyu ale fa bidamɔgɔ dɔ ye, ka kabila bɛɛ kɔnɔ ale kelen de ye sunamɔgɔ ye. Sunamɔgɔ ni sunamɔgɔ min kan b'a nɔfɛ k'a b'a furu tɛ sɔn, fa balimaw ni o sugu bɛɛ farala fa kan. Bon, yala ale bɛ to ten, ale tɛ furu wa? An bɛ jamana min kɔnɔ, silamɛ sariya tɛ k'a fɔ kadi b'ale ka don furu la, ale b'a kɛ cogo di? Bon, ko denni dɔ ko ale bɛ nin gɛlɛya la, ale kelen de ye sunnamɔgɔ ye a ka kabila la, ale faw ye bidiyamɔgɔw de ye. Ale ko a bɛ furu sunnamɔgɔw de ma, a ka kabila mɔgɔw bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ko ale bɛ min fɛ, u t'a di ale ma o ma. Bon, jamana in fana sariya tɛ ni a bɛ se k'a ka ko lase sariya ma. Bon, ale ka mɔgɔw fana banna k'a furu siri. Mɔgɔ cɛ minnu ka di ale ye, sunnamɔgɔw banna ka furu siri o la, ale b'o kɛ nin kɛ cogo di? Bon, fɔlɔ la fɔlɔ, a fa bidiyamɔgɔw, o t'a ka waliji bɔ, walijiya bɔ fa bolo fɔlɔ. Bidiya ye cogoya fila de ye. Ni fa bɛ bidiya kan min b'a kafiriya ka labɔ silamɛya kɔnɔ, walijiya t'a bolo a den kan tant que den ye silamɛ ye, sunnamɔgɔ ye. Walijiya tɛ kafiri bolo ka taa silamɛya ma. Mais n'a y'a sɔrɔ i fa bɛ bidiya sugu min kan, kabayira junumu don, a m'a labɔ silamɛya kɔnɔ, silamɛ fasigi don cogo o cogo, i ka walijiya tɛ bɔ a bolo. Ale de b'i don furu la. Silamɛ de don, silamɛ fasigi de don, ale de b'i don furu la. Tant que a ka bidiya m'a la kafira ka labɔ silamɛya kɔnɔ, i ka walijiya b'a bolo. Bon, a ka bidiya in tɛ i ka walijiya minɛ a la tant que bidiya min m'a labɔ silamɛya kɔnɔ. Donc, mais an bɛ bilasirali min fɔ, denni yɛrɛ ye nin wa nin woso dɔ bila ne la, a bɛ a b'a degun kɔnɔ. Ale tun ko yɛrɛ ko a bɛ a ka mɔgɔw wele fanga de la. Ne ko n'i y'o kɛ jamana in kɔnɔ, i tɛna ɲɛ sɔrɔ, parce que jamana in silamɛya sariya tɛ, u ma nin ko sugu faamu. Ni e y'i ka mɔgɔ sama k'u se fanga ma ko u banna ka e don furu la, ɲɛ tɛ sɔrɔ furu la ni Ala ma fari kan. Donc a bɛ kɛ kɛlɛ caman ni fitina wɛrɛw de ye n'i ka kabila cɛ min mɔgɔ t'o laban yɔrɔ dɔn. Donc an bɛ min fɔ nin denni ye, anw bɛ bilasirali min kɛ a ye, toujours silamɛya sariya kɔni, a y'a fɔ cogo min, o tɛ. Mais hali bi a faw ani fa ka kabila mɔgɔw, a yɛrɛ b'a dɔn terilanka minnu bɛ u bɛ mɔgɔ minnu ka b'u bolo, b'u ka kuma mɛn. Denni bɛ a ka ko ta ka taa f'u ye: a ye taa kuma n ka kabila mɔgɔw fɛ, a ye taa kuma n ka faw fɛ, vraiment nin de ka di ye, n bɛ nin ɲini fɛ, i ka nin kɛ. Donc laala n'a ye nin kɛ, hadamaden kɛra cogo o cogo diɲɛ ɲɛnamaya kɔnɔ, i b'a sɔrɔ i bɛ mɔgɔ dɔ, i b'o makɔtɔ, i bɛ mɔgɔ dɔ bonya, i bɛ mɔgɔ dɔ ka kuma minɛ. Donc an bɛ bilasirali min ka o ye o de a bɛ fa wa kabilamɔgɔw ka terilanka minnu dɔn, a b'u ka mɔgɔ ɲuman minnu dɔn, mɔgɔ minnu b'u bonya, u ka ko ka gɛlɛn u bolo, toujours a kana segin, a b'a ka kow fɔ olu ye. Donc u ka taa kuma a ka kabilamɔgɔw fɛ, a bɛ diinɛtigiw ni mɔgɔ minnu fɛ, u ka a bila ka furu o la, u k'a lafuru. An bɛ Ala deli, Ala ka ko nɔgɔya ye. Donc hadamaden hadama, man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Ni mɔgɔ mɔgɔ siranna Ala ɲɛ, Ala bɛ nɔgɔya kɛ ka kow la. An bɛ Ala deli, nin n'a ɲɔgɔnna caman bɛ jamana kɔnɔ, a bɛ mɔgɔ mɔgɔ bolo, Ala ka nɔgɔya k'u ye, Ala ka bɔda k'u ye. Donc diinɛ bɛna faamu ni Ala sɔnna, nin bɛɛ bɛna bɔ jamana in kɔnɔ ni Ala sɔnna. Parce que muso caman yɛrɛ de bɛ yen sisan sisan, musow dɔ bɛ yen, nin sunna nalen ni wajilu lamɛnni ni fɛnw, u bɛ cɛw dɔ bolo, u y'u kɔnɔ bɛɛ wolo cɛw ye, den ta den ta ni ko taa yɔrɔ t'u bolo, kɔnɔna fililen b'u bolo. Ne ye n ka sunna faamu, mais n ka cɛ kɛlɛkɛ tɛ, olu kɔnɔna fililen don, taa yɔrɔ tɛ olu la, u t'a dɔn u b'a kɛ cogo min. Ɔ dɔw fana bɛ yen, olu ma don furuw la fɔlɔ, mais u b'a fɛ n ka suwajiri kɛ, n ye sunna min faamu, n ka bɛn sunna mɔgɔ ni mɔgɔ ɲuman ma. Gɛlɛya bɛ olu fana kan. I b'a sɔrɔ o fana ni kabila mɔgɔw tɛ fan na. E kelen ye diinɛ faamu, k'i ka sunna faamu, laɲini min bɛ e la, cɛbakɔrɔw furu ye dɛ, cɛkɔrɔbaw furu ye dɛ, musokɔrɔbaw, e ka laɲiniw ka laɲini bɛ komi san ni dugu. Diini mɔgɔ fitininw, san 18, san 20, olu de bɛ diinɛ ko fɔ. Ne ye karisa kanu ni a ka diinɛ n'a ka sunna de ye. Ɛ ninnu bɛ taa hakilina wɛrɛ de fɔ, a bɛ diɲɛ kɔ. O bɛ lakali cogo di? O bɛ lakali cogo di? Aw cɛkɔrɔbatɔw, aw musokɔrɔbatɔw, npogotigini fitinin, denni fitinin de b'a kɛ ka Ala ko fɔ aw ye. Aw bɛ taa diɲɛ ko dama dama de fɔ. Aa, du bɛ karisa bolo, furu de ma dɛ. Aa, karisa de bɛ Ameriki, furu de ma dɛ. Ɛ, karisa de bɛ yan fɛ dɛ, furu de ma dɛ. Ale b'a fɔ ko diinɛ ko. Ninnu bɛ bila ɲɔgɔn kɔrɔ cogo di? Ne t'a dɔn jamana in bɛ silamɛya sugu min kan dɛ. Ayiwa, kabila bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan o de kan dɛ, o nkalon in de kan koyi. Diinɛ hari kabila mɔgɔ kelen tɛ sɔrɔ min ye hakilima ye. Diinɛ ko min bɛ nin denmisɛn fitinin da, an t'o kɔlɔsi, an k'o kɔlɔsi dɛ. An kana taa an ka faya ni an ka kabilaya ni fɛn na dɛ. An fana ka diinɛ ko in, nin denmisɛn fitinin nin b'a kɛ ka diinɛ ko min fɔ, a bɛ a ka sunna ko min fɔ, a y'a ka diinɛ min faamu, an fana k'o jate minɛ dɛ. Mɛ i t'o hari o kelen sɔrɔ kabila kɔnɔ, hari mɔgɔ kelen. Denni min y'a audio bila la, a y'o de fɔ. A ko ale ma se ka mɔgɔ si de sɔrɔ ka dɛmɛ. Hari a taara a ka ko fɔ alimami min b'u ka kin kɔnɔ, k'o taara ko tɔ bɛ tiɲɛ ale bolo. E alimami tɔ tan pour ka fara ne ka kin de fa dɛ, ko a taara ale ka ko tɔ bɛ ɲagami dɛ. Ko ale kɔni man jamana in dɔn, jamana sugu min dɔn, gɛlɛya bɛ olu ka ten, degun bɛ olu ka ten, u bɛ sin ɲɛ na kasi ni fɛnw, u t'a dɔn u b'a kɛ cogo cogo, taa yɔrɔ t'u la. O de bɛ jamana in kɔnɔ. Ni mun ye Saudiya ye, hali Useminu ni ɲininka ninnu n'a ɲɔgɔnna, ni den ni den ye nin fɔ, u b'a fɔ taa mahakama la, kiiritigɛ yɔrɔ, taa i ka ko fɔ ye, i k'i fa wele. Ni olu yɛrɛ bɛ se k'i fa wele fɔlɔ, i b'i fa wele k'a waaju, ka kankari da ye, siran Ala ɲɛ i ka den ka ko la. Ni fa mɛn olu t'a mɛn, ou bien i fa bɛ cogo min olu t'o sɔrɔ ka kuma fɛ, u b'a fɔ taa kiiritigɛ yɔrɔ la, i ka t'i ka ko fɔ ye. I bɛ se ka kiiritigɛ yɔrɔ la, i ka ko bɛ ɲɛnabɔ fana, fɛn tɛ, foyi tɛ se ka bɔ a la, foyi tɛ se ka bɔ a la. O de ma se, o de tɛ jamana in kɔnɔ. An bɛ Ala deli, Ala ka na n'o ɲuman de ye. Mɛ sani o kana, an bɛ Ala deli, tɔɔrɔ min b'u kan, Ala ka tɔɔrɔ b'u kan, tɔɔrɔ min b'u kan, Ala ka tɔɔrɔ b'u kan. Musow dɔw bɛ yen, tant que u y'a dɔn diinɛ tɛ cɛw bolo, u y'u ka furu sa, u bɛ cɛ ni cɛ ɲuman ɲini na, Ala ka ɲuman nɔgɔya u ye. Minnu fana yɛrɛ ma furu yɛrɛ fɔlɔ, u bɛ cɛ ɲuman ɲini, Ala ka ɲuman nɔgɔya u ye. Minnu fana b'u ka cɛw bolo, n'u ye sunna faamu, cɛw ma faamu, Ala k'a kɛ u ka cɛw ka faamu. An bɛ dugawu kɛ. Gɛlɛya gɛlɛya bɛ yen, tɔɔrɔ tɔɔrɔ bɛ yen, degun degun bɛ mɔgɔ mɔgɔ kan, Ala ka bɛɛ wuli. Ala de bɛ se fɛn bɛɛ la. Wagati sera. Nin ye ɲininkali min kɛ ko an balima